Araba avi kalo tile mugan ani kɔnɔntɔn san 2020 aw minnu sɔgɔlemana bɔlɔlɔw sanfɛ an b'aw fo fo sigiyɔrɔ ka tila k'aw fo tuguni aw ka layidotigiya la ni ye an ka kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Sahel jamana kunnafoniyaw cogoya la sa an b'a yira la k'a fɔ tɛnɛn tɛmɛnen an ka jamanakuntigi n'o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale n'a baaraɲɔgɔn n'o ye Burkina jamanakuntigi Roch Marc Christian Kaboré kana se fo Mauritanie jamanakuntigi ma n'o ye Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani ani Niger jamanakuntigi n'o ye Mahamadou Issoufou ye kana se fo Tchad jamanakuntigi ma n'o ye Idriss Ibnoy olu ye ɲɔgɔn ye kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n'an b'a ɲɔgɔn ye wele ko vidéoconférence nanzarakan na ni ɲɔgɔn ye kun tɛ dɔwɛrɛ walasa ka hakili falen kɛ min ye lakana cogoya ye Sahel jamana ninnu kɔnɔna na bi kana se fo coronavirus kɛlɛli baaraw ma u ko terrorisme n'o ye bingani wale mɛn jamana ninnu kɔnɔ ko o baara a tɛ taa musaka ko kɔ o kɔ coronavirus n'o ye fiɲɛ bana min ye o nalen ka n'i sen don nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na u ko u kan ka fanga fara ɲɔgɔn kan min b'a to u bɛ se ka se coronavirus kɛlɛli ma fo ka taa se jamana ninnu yiriwali baaraw ma nin ɲɔgɔn ye sa ale nana janya kana se fo kunu tarata la kunu u ni Europe dugu jamanaw n'an b'ale wele ko Union Européenne o ɲɛmaw kana se fo Nations Unies n'o ye ONU ye diɲɛ tɔnba o faama dangan dɔ kana se Afrique tɔnba ma n'ale Union Africaine ye u ni ninnu ye hakili falen kɛ kana jate minɛ dɛmɛ bɛ se ka don Sahel jamana ninnu ma min b'a to u bɛ se ka dankari terrorisme kɛlɛ ani fiɲɛ bana min bɛ diɲɛ jamana in kɔnɔ fo kana yiriwali sabati ni jamana in kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ waati min na. Lakana kunnafoniyaw la sa an b'a yira la k'a fɔ kunun tarata bingani wale dɔ kun taara k'an ka Mali finitigiw sɛgɛrɛ Moti mara la dugu min bɛ yen n'an b'ale wele ko Kouakourou o dugu la kunnafoniyaw b'a yira na k'a fɔ ko sɔgɔmada joona fɛ 5 heures du matin waati binganikɛkulu dɔw wulila ka sɔrɔdasikan min bɛ yen k'o kun da olu kan u jama kun ka ca u caman kun bɛ moto ani mobiliw la nka an b'a ye k'a fɔ ko binganikɛla ninnu k'u ma se sɔrɔ nin kɛlɛ na ka d'a kan min y'an ka pankurun ye n'o ye avion ye kɛlɛkɛ avion olu donna kɛlɛ la joona ka sebaya di an ka sɔrɔdasiw ma kunnafoniyaw na sa an b'a ye k'a fɔ banabagatɔ 2 sɔrɔla Mali finitigiw la terroriste ninnu sa u bolila ka taa k'u ka moto 13 to mobili 3 marifa caman a n'a kisɛw fo ka se balo caman ma Mali finitigiw la sa maa 2 o banana boli kojugu f'u taara k'u ka su 3 to nin cogoya in na sa an bɛ foli se an ka sɔrɔdasiw ma minnu kalikan ye k'olu tɛ da su u tɛ da tile ni Mali ma hɛrɛ ani lafiya sɔrɔ. Kunu tarata avril kalo tile 28 san 2020 selifana tile waatiw la tasuma de filɛ nin ye ka falajɛ garabali minɛ ni o ye falajɛ bagan feereyɔrɔ ye baganw misiw sagaw ani baw bɛɛ tun bɛ nin feerekɛyɔrɔ in na an b'a ye k'a fɔ bagan feereyɔrɔ in kɛrɛfɛ maa minnu bolila ka bɔ jamana camancɛ bolo fɛ n'olu nalen m'u sigi Bamako yan olu fɛnɛ bɛ garabali in kɛrɛfɛla la tasuma in hali n'o y'a sɔrɔ seere dɔ b'a yira n na k'a fɔ ko ɲamanton dɔ k'o de tun bɛ garabali in kɛrɛfɛ ni tasuma tun b'ale la k'o tasuma de filɛ nin ye ka wuli kunu fiɲɛ fɔlɔ kɔfɛ ka taa Karatabugu ani binjalanw minɛ nin kɛra ko belebele ye ka d'a kan a tiɲɛni barika bonyana kosɛbɛ nin ko in kɛrɛfɛ binganikɛla dɔw tun bɛ yen olu ye maaw to hakili wuli la ni ka u ka bagan dɔw fɛnɛ suɲɛ ka taa ni o ye tasuma fagalaw sa n'o ye sapeur pompiers ye an b'a ye ko kunu u y'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ nin baara in na min bɛ se k'a to u bɛ se tasuma in na ni k'a faga waasa dekun barika kana bonya k'a dama tɛmɛ kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kɔ kɛ hɛrɛ ye.
fiɲɛbana ko kibaruya cogoya la sa an b'a yira la k'a fɔ kunu ani bi cɛ sɛgɛsɛgɛli 172 kɔ ala ye maa 58 o garisɛgɛ don fiɲɛbana in na n'an b'ale wele ko coronavirus maa 7 olu nɔgɔyara ala ye maa 1 sata bɔ a la an b'a yisa k'a fɔ bana in don Mali la kana se fo bi ma maa 482 banakisɛ in yeri olu joli la o maa 482 la maa 25 olu sata bɔra a la hali ni 10 ta kɛra u ka so maa 129 olu kɛnɛyara k'olu labila ka t'u ka so nin waati in na sa maa 239 olu de bɛ ka lakɔlɔsi ka d'a kan u ni banabagatɔ dɔw gɛrɛla ɲɔgɔn na an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka nɔgɔya kɛ ni banabagatɔw ye ka hinɛ banbaatɔw la an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ k'a fɔ bɛɛ ye ko walasa k'an kisi ka bɔ nin fiɲɛbana in tɔɔrɔ ma waleya damadɔ bɛ yen an kan k'olu matarafa n'o ye tɛgɛ koli ye safinɛ la ka jɛ walima ka gel kɛ an tɛgɛ la k'an nun datugu n'an bɔra ka taa jamayɔrɔ la k'an majanya ka bɔ ɲɔgɔn na n'an kɛra sɔgɔsɔgɔfɛn sa walima tisofɛn an ye nɛɛma fɛ an ka tiso an nɔngɔn kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka an kisi ka bɔ nin fiɲɛbana in tɔɔrɔ ma kabako n y'a fɔ a ye kunun kabako kɔnɔna la n ko jara maa ɲɛnɛma man ca nin ye jarakɛ 2 ani tarawelekɛ 1 ye kucala mara kɔnɔna la ninnu kun kɛlen bɛ ka kɛ binganikɛ walekɛbaw ye minnu ɲɛtana kun ye bolimafɛntigiw ye n'o bolimafɛn sen 2 ye ani telefɔniw n'olu tigiw kun mana bɛn u kun b'an darakiw la n'u ka boli ayiwa kucala komisariya o polisiso olu de filɛ ka dankari kɛ nin jarakɛ 2 ani tarawelekɛ 1 na ni k'u minɛ k'u ka kojugu kɛ ni ka dansiri u la ka d'a kan kofɔli kun cayara don tɛmɛnenw na kucala komisariya kɔnɔna la maa kun taara ka taa u makasi k'a yira k'a fɔ ko nin waati in na u caman binganiw kɛr'u kan ni k'u bolofɛnw daraki ka b'u la kucala komisariya sa ala ni ale chef BR o ka wulikajɔ n'o ye capitaine Nani Victorien Diallo ye ala ni ale ka wulikajɔ sababu fɛ u sera ka taa dankari kɛ jarakɛ ninnu na ani tarawelekɛ 1 ni k'u minɛ k'u bila dibi la an bɛ waati min na moto 2 o tigiw olu yera ani telefɔni 1 o tigi fana yera halisa an b'a lase aw ma a y'aw kɔlɔsi jara ninnu na a maa ɲɛnɛma man ca nin bɛ dan siri an ka bi kunnafoni cogoyaw la nin ye AMAPU ani ANCD ka bolodiɲɔgɔnma baaraw ye a k'an bɛn waati wɛrɛ